Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sɔgɔlen don Malati ka bɔlɔlɔ sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi ye tɛnɛn don ye, marisi kalo tile 28 ye. Bi an ye an ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔn o de ka fɔ UEMOA, ni ale ye jɛkulu ye ni Mali yɛrɛ kɔni tun b'a la, ko olu tun ye Mali ɲangi, nka ko a ɲangini bere taara ka bɔ Mali. Ayiwa, kibaruya min sera m'o ko ɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ alamisa donna min ye marisi kalo tile 24 ye, UEMOA olu kɔni ye communiqué kɛ. Communiqué min kɔnɔna la, u y'a yira k'a fɔ ko u ka ɲangini bere kɔni tun bɛ Mali kan, ko o taara ka bɔ Mali kan. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a yira k'a fɔ kabini min ye janvier kalo tile 9 ye, ni CEDEAO n'a ale tun ye Mali kɔni ɲangi. Ayiwa, o ɲangini ninnu kɔni senfɛ, UEMOA ale fana y'a yira k'a fɔ ko Mali ɲanginen don o fɛ. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ UEMOA ale ye jɛkulu ye farafinna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yen nɔ n'olu jɛlen don wari suguya kelen na, Mali ale n'a kɛrɛfɛ dugu caman. Olu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ Mali ɲangi. Ayiwa, o sen fɛ, min ye Mali kɔni camancɛ fanga maaw ye, olu kɔni ye ni makofɔlen ninnu wele kiiribulon sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka ɲangini kɔni na, ko u ma kɛ ni sariya ye, sabula ni i bɛ n'i ye tɔnden ni jɛkulu in na, ko ɲangini kan ka kɛ ni sariya dɔw ye, ko o sariya kɔni ma boli Mali kan, ko ninnu wulila dɔrɔn ko ka ɲangini kɔni kɛ Mali kan. Ayiwa, o de sen fɛ, min yɛrɛ ye kɔni Mali ale ni UEMOA ɲɛmɔgɔw, olu kɔni tun bɛ kiiribulon kɔni na. Ɔ, kiiribulon y'a jira k'a fɔ ko sariya ma kɛ a kɛcogo la. O de sen fɛ ni ɲangini bere kɔni taara ka wuli ka bɔ Mali kan. Ayiwa, hali bi CEDEAO ale kɔni ka ɲangini bere kɔni bɛ Mali kan, sabula min ye jumadon ye, marisi kalo tile 25 la, olu tun ye wele bila Mali kɔni ɲɛmɔgɔ ma. Ale y'a jira k'a fɔ colonel Assimi Goïta ko ale sen tɛna se ka se nin kɛnɛ in kan, wa ko a b'a lajɛ vidéo conférence fɛ. Ayiwa, o ɲɔgɔnye kɔni sen fɛ, a yirala k'a fɔ ko bɛnkan ma sɔrɔ hali bi Mali ale ni CEDEAO mɔgɔw kɔni ka laɲini na. An bɛ wagati min na ko bi, ko ɲangini kɔni bɛ Mali kan hali bi. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, min ye farafinfura ye, ko o kɔni kɔlɔlɔ ka bon denmisɛnninw kan kosɛbɛ. Ayiwa, kibaruya min sera ma koɲɛ la, o ye k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni ye kumara ka yira k'a fɔ farafinfura ni an balaka caman kɔni b'a di den fitininw ma, ko kabini ni den bɔra a ba kɔnɔbara la fo ka se a san caman yirika ma, ko u bɛ farafinfura di denmisɛnninw ma. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko o kɔlɔlɔ de ka bon kosɛbɛ, sabula den fitinin ale kɔni nogo man kan tɛ ka fɛn bɛɛ supporter. O de kun na ko an ka farafinfura ninnu filɛ nin ye, a caman bɛ yen nɔ ko u ka kunna, wa ko a jateminɛ tɛ kɛ, a bɛ di a di cogo min y'u diya, u tɛ jateminɛ k'a la, ko o fɛn suguya ninnu de kɔni bɛ na ni kɔlɔlɔ ye ka lase denmisɛnninw ma. O de to ni mako fɔlɔ ninnu, n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔ ye, o y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi farafinfura la. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ, yiri kɔni ale ni kungo kɔnɔna ko la, min ye Kɛɲɛba ani Yoroso, olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ fɛ u ka yiriw kɔni ka lakana, sabula u tɛ fɛ u ka yiriw ka latɛmɛ. Ayiwa, kibaruya min sera m'o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ marisi kalo tile 21 kɔnɔna la, n'o ye don ye ni kɛrɛnkɛrɛnnenya don yiri kɔni lakanani kama. O kun na, minisiriso min sigilen bɛ sigida ale ni yiriko kɔni kunna, olu ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ o senfɛ. O ɲɔgɔn ye senfɛ ni minisiriso ma, u y'a yira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna la, a yira k'a fɔ ko forêt classée min bɛ Mali la, ko o kɔni bɛ taa 200 ale ni kɔ kɔni, ko o bɛ bɛn hectare 700,000 ale ni kɔ de ma. O hectare 700,000 ni kɔ la, ko ayiwa, k'a yira k'a fɔ ko hectare min bɛ yen nɔ n'o lakananen don, k'o tɛ tɛmɛ hectare 11 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni kan. Ayiwa, o senfɛ, min yɛrɛ kɔni ye Kɛɲɛba ale ni Yoroso lamini, olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ fɛ u ka yiriw kɔni kala tigɛ, sabula olu mago b'u ka yiri la, ko yiri k'ale ye fɛn ye min ka ɲi jamana kɔnɔ, ko wa ko olu kɔni tɛ fɛ u ka yiriw ka tigɛ. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de k'a fɔ tɔlɔnta ni Mali ale ni Tunisie kɔni tun karila ɲɔgɔn na, n'o o senfɛ ni Tunisie kɔni kɛra sebaa ye, Mali kɔni tira. Marisi kalo tile 25 kɔnɔna la Bamakɔ, ni ale tun ye don ye ni Tunisie ni Mali kɔni tun kan ka jouer, wa u sera o balontan in na, a yirala k'a fɔ ko Mali ale kɔni tira k'a sababu kɛ ko Tunisie kanu gɛnna 1-0. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ ni kɔni tun ye ɲɔgɔndan ye balontan hukumu kɔnɔna la, ɲɔgɔndan min bɛ yen ni a bɛ Mali ani Tunisie kari ka bɔ ɲɔgɔn na, u fila na maa min kɔni tun kan ka taa Coupe du monde na. Ayiwa, o kun fɔlɔw de kɔni taara an fɛ yan nɔ juma tɛmɛnen. Ayiwa, o kun fɔlɔ la, a yirala k'a fɔ Mali ale kɔni tira, ko Tunisie ale kɛra sebaa ye. Ayiwa, hali bi tour filanan o kɔni kan ka kɛ Tunisie kɔni dugukolo kan. Ayiwa, an bɛ wagati min na bi, an ka samatasɛgɛw olu kɔni yɛrɛ sera Tunisie k'u bɛ ka labɛnw sabati walasa u bɛ se ka ni kun filanan in kuncɛ cogoya min na. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ni kun filanan in kɔni na, Mali ka Coupe du monde taga ale kɔni balannen don a la, sabula ni Mali kɔni sera ka sebaaya kɔni ta Tunisie kan, ko u bɛ taa Coupe du monde kɔni. Ayiwa, an kɔni an bɛ dugawu de kɛ, Ala ka sebaaya di Mali ma walasa an ka samatasɛgɛw bɛ se ka taa an kunna wolo Coupe du monde na cogoya min na. An balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kunnafoni ye ka da tulo kan, aw ni ce aw ka kulomajɔ la. O k'an bɛn don n'a nata.